Assalamualaikum mali kunnafoni lamɛnbagaw cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba an b'aw bɛɛ fo mali kɔnɔ mali kɔ kan aw minnu b'an lajɛ sanga ani waati an b'aw fo dantɛ foli min na k'a fɔ a ye k'a kɛra fama ye mɛ a ma kɛ ɲinɛ ye mali kunnafoni lamɛnbagaw n'a filɛlibagaw bɛɛ an bɛ bi ni an ye cɛcɛni samedi marisi kalo tile 19 san 2022 ni an ye bi cɛcɛni musow u bɔlen don u bɛna u ka 8 marisi fêter n'a bɛ fɔ 8 ma ko musow ka fête bi ni an ye cɛcɛni musow an bɛna jɛ k'o fête kɛ ɲɔgɔn fɛ mais yani ani musow ka fête kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka chef dɔ b'an bolo bi association nouvelle génération association belebeleba min bi communicati kɔnɔna bi an ko chef b'an bolo yani musow ka kuma an bɛ kuma di an ka chef ma ale ka se ka dɔ fɔ an ɲɛna a bɛ se ka dɔ fɔ anw ni aw ye o ko kan ayiwa an bɛna kuma di an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ma ayiwa kanubagaw ni an ka président yɛrɛ ye nouvelle génération président ye nin an bɛna a ɲininka a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ aw ye an bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na assalamualaikum Waalaikum salam. Somɔgɔw N tɛ baasi tɛ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ lamɛnnibagaw ya parce que déjà an y'a dɔn i ye président ye nouvelle génération communicati kɔnɔna na i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye u bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ i ka cogoya min na. N'Ala sɔnna ma baasi tɛ k'a fɔ ko association de la nouvelle génération ye musojɛkulu caman de faralen ɲɔgɔn kan communicati kɔnɔ yan i n'a fɔ wulada in na an filɛ cɛcɛni tɔn min na nin ye tan nin nouvelle génération bolofara dɔ de ye o ɲɛmɔgɔba ye Bɔlɔ Sanɔgɔ ye o Bɔlɔ Sanɔgɔ kelen o de ye nouvelle génération secrétaire général ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan voilà o tuma a ye tɛgɛrɛ ba fɔ Bɔlɔ ye. Pour saluer tous les membres d'honneur, tous les membres actifs et tous les sympathisants de l'association de la nouvelle génération à l'intérieur du Mali et de la diaspora qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de cet événement majeur. Je profite aussi de l'occasion non seulement pour saluer, mais pour remercier toute l'équipe de Mali Kunafon TV qui est toujours au rendez-vous pour nous soutenir et pour nous évoluer davantage dans notre projet. Un grand merci à vous aussi. Un grand merci à notre imam Oustaz Monokovali. Un grand merci à la radio Soninkara 95 du département 95 en France. Un grand merci à tous ceux qui sont présents. Je vous dis tout simplement de maintenir ces caps et de faire en sorte que tous ceux qui n'ont pas eu la chance d'être là aujourd'hui, de les faire venir pour qu'ensemble nous bâtissons ce beau pays, le Mali. Merci. Kanubagaw komi an y'a fɔ ye hali bi ɲɛnajɛ ma daminɛ fɔlɔ mais an bɛ fɛ ka kumakan damadamani yira aw la avant que an ka ɲɛnajɛ daminɛ ni an ye an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɛrɛfɛ yan nɔ n'o ye association ko laban tɔn mɔgɔ ye ayiwa n'o tɔgɔ ye ko Bɔlɔ Sanɔgɔ an bɛna kuma di Bɔlɔ Sanɔgɔ ma folikan min b'a bolo ani walawalali min b'a bolo ka se k'o fɔ anw ye tɔn kan a b'o fɔ anw ni aw ye an bɛ faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na an n'u la Bɔlɔ Sanɔgɔ. Hɛrɛ tilenna kɔri baasi t'i la n b'a fɔ n ko anzubilahi mina sitani razim bisimilahi arahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ barika da Ala ye ka barika da Ala kira ye ka barika da faw ye k'a da an baw ye k'a da an ka sababu ɲumanw ye an b'a ɲini Ala fɛ aw yɛrɛ télévision zo mɔgɔ minnu na yarabi fɛn min aw natɔ sɔrɔ n'a bɛ segin Ala kana baasi foyi kɛ k'a sɔrɔ an ka foli belebeleba baw ye an kɔni ye tɔn ye kulujuda in na yan an ka tɔn ye kulaban tɔn de ye anw ye musow fara ɲɔgɔn kan muso jɛkulu ka ca an bolo fɛn caman b'a kɔnɔ an tora o kɔnɔna na Ala sababu Ala kira sababu Abudu Jara nana kana s'an ma ale de fana y'an ka tɔn mɔgɔ ɲɛmɔgɔba de ye n'o de sababu ye aw lase aw wulada in na ale fana bɛ Lafiyabugu furufuru kare la vraiment cɛ ni yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ye sani ka don kuma caya n b'a fɔ a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la kosɛbɛ sinon n'a fɔra ko anw kana ni aw ye yan a ma nɔgɔn dɛ an tɛ se k'a kɛ o sababu ye bɛ fɛn bɛɛ ye donc an ka sababu ɲuman Abudu Jara n b'a fɔ k'a barika da an ye tɔn min daminɛ yarabi a ma n y'a daminɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala ni Ala kira k'a kɛ hɛrɛ ye Ala k'an kanu don ɲɔgɔn na diɲɛ fɛn o fɛn n'i ma kanu i tɛ se k'a baara kɛ donc an bɛ kanu barika da ka bonyaw barika da Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ an bɛna kɛnɛ min sigi an b'a sigi Ala ka diɲɛ kɔnɔna na an bɛ Ala deli an b'a sigi hɛrɛ la yarabi Ala ma wulila hɛrɛ la Ala kana baasi foyi kɛ ka maa si sɔrɔ ni fɛn min ma mɔgɔ natɔ sɔrɔ n'an bɛ segin baasi kana maa si sɔrɔ Ala ni Ala kira barika kama bi don lahɔrɔma kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam awɔ an nana a diyara an ye kojugu awɔ merci kuma ɲɛna
Okay, kan mo ko nya fo yali awa connecté le to na amina to ke awina bwa kalama bitenti ke bashi ko min na bi desebi aywa kan mo ama kila halisa nga nya mo do fana ba mbulo bi avant ke nyene je ka damne amna kuma dama folika mini kuma kam ba fe ka fo oni oyi abise ka ulame tanto anula se somoko tarate ibise ki to ni jam fo am flel ba malado siribe okay bashitala malado siribi kuma kan memi ere bulu ni nyene je inka ani niso je membe bulu feni ni je inka ka sego fana fleli ba koy ina je kuma mbene da fuli kan ne benda ko faye ajalanye hayi bara minga ajalanye la ka kula banda mo la ka ande mala la ka hakli mande la ban goya man sangura la ka kenek sa keneka la ka beso la ka sutra ale ka minina la ko no goya la ka ben goya ani chan baraji se aywa kan bako anya fanyena onye singa bali nyine baluli anga musoro ba were ba mbulu ya no amina kuma dama mi ba fe bi wi marsi ko inga ka sego fon oni oyi am sega famel ko nyuma soro aka chuga amina anula ne ba yaratlina somo godu antara city ibseki I togoni jamfo an la jeli bako ya nito go Fatmata Sirbe awo okay Fatmata Sirbe fulikani jumemi efebi arabi marsiga ka fo ito nyogo muso to nyena fulikan bena febi ni soja fulikan bena fe ala tan ngebe na la do mi ginyana e ba fuka wala ni mando anga ni umarsi koraba de ombulu nintan folay nintan flananye ango bendi ango kilinya ango badinya ango sinjia bama ko muso be ambe chugumina bama ko muso be kan laje be ka umar sike na fabara barika bara no temena ka boy muso min be kena ka binabina umar siklunga ke kasigi mo ye ne ba ni ko ngak mambi kuma muso min be bino be ka umar siklunga ke kasigi mo ye muso keme ani murmuru o de ba bulo Fatmata Sanogo madam Sanogo muso keme ani don o de ba bulo ka balima dla ka sinjia dla ka kelina dla e alla ka do muso jiki koro wo marsi nay wo marsi damine nanya damine wari be min bulo warta min bebe finidu Fatmata Sanogo ali minya damine na ba laba Fatmata Sanogo amba fu ka wali nyumando danda foli mina ala ka sijani kene ala ka damu ko mechejeni muso fu bulo ngandengel da beleta ni ya ma fu ko gunu Sanogo dole fana ba kai ana jenya nyimo ne ba on menin to ina ya no femba santa ani koka berada ni samugana on be to ina ya ni mi ma fara ka fendi bora ale ba dila kali muso madal ta tiende aba dila de ko anga be anga ke kilinyi na fara duguleka ale ba dila ka da amadi anga ke kilinyi wo amba dili sanwo sanga wu mal sigi nyana janga sigi sanwo wu mal sigi janga sigi amba fo bo ko muso yi anga je ka mbulo nyama anga je ka mbulo nyama anga je ka mfaso dila fote ma faso bo faso di ni nye bote wali faso fe imita dila amba fe kanta dila ala kanta dila ala kan fadama anta dila ala kan fadama ya rabbi ande nu mulu metunga fe mulu me kelani muguche ala kunyima na te kana sama anta oni walta be wulu muso be di jigi kilin o fana je min ba nguna jamana kono amba fu ka wala nyimando ni ya me bi ame wu marsi sigi ko ambi nyana jeke ala de sona na le masani o atike parce que ni ambi nyana sigi la fi aliru ala fiara do bora nga doni ma bana nga do bora la o ma amba fu ka wala nyimando amba yere fu ka wala nyimando anaka kolosili baw ani jama jigi ani dugutigi ani alimamu ala sako kuma mi mena faka fo o yeni Italy,
Merci.
Bye.
Mali kunnafoni fasa olu de ka émission kadi ni b'a fɛ ka Mali kunnafoniya sɔrɔ ka bɔ kalama ka émission duma lamɛn dɔrɔn fiki sɔgɔlen to Mali kunnafoni la. Ne ba i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Ne tɔgɔ ye Sutura Jara. Sutura Jara. Ok, kumakan jumɛn b'i fɛ a ka bi 8 mars? Waliɲuman dɔn de bɛ n fɛ k'a lase Bɔlɔ ma. Bɔlɔ Sanɔgɔ a n'a ka jama ko labantɔ musow. A ye jama musow fara ɲɔgɔn kan. Denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba a y'an bɛɛ jigi tugu. Wallahi hari ni fini mun filɛ an kan na a b'a bɛɛ ɲini k'a lasa ma an ka dɔrɔmɛ t'a la. Ni min y'a sɔrɔ i b'a di, ni min y'a sɔrɔ a ka foyi t'a la. A y'an fara ɲɔgɔn kan o dɔrɔn tɛ dɛ ani dogo dogoni. Anw jɔnw n'an jeliw anw b'an ja tɔn in na kojugu. Fini an tɛ fini san an tɛ wari ko mago mana jɔ an na dɔrɔn a b'a ɲɛnabɔ. Anw ɲɛ bɛ ne yɛrɛ bolo falen na k'an bɛ gundo Sanɔgɔ n'a ka jama fo. Ko labantɔ musow. Gundo bayni ka gundo ala kana foyi kana ni gundo ya fara ɲɔgɔn kan
a cɛ bɛ se k'an fara ɲɔgɔn na ko ma kɛ bayini ye bayini yɛrɛ b'an ka ko bɛɛ de n'an jama dalajɛra a yɛrɛ bɛ sigilan d'a ma a bɛ jiw d'a ma k'an bɛ bayini yɛrɛ fo nin kɛnɛ in kan dan tɛ foli min na n'a woloden ɲuman n'a buramuso an sago de bɛ du in na n'an tɔndenw nana dɔrɔn dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ b'i mɔsɔ awa o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ ko ne bɛ n denkɛ yɛrɛ fo Modibo ani n dɔgɔnin ani n dɔgɔkɛ lafiya b'u sigi la k'u fana ka tɔn alihamudulila an b'a la a ka d'an ye ala k'a bɛɛ kɛ ɲɛta ye san wɛrɛ an ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ amina kuma ɲɛ